Kenya jamanadenw bɛ makɔnɔli la bi araba ka kɛ n'u ka jamanatigisi kalata jaabiw bɔli ye. U ka cɛbɔ fila William Surito ani fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Raila Odinga ni ɲɔgɔn cɛ. Congo RDC Amérique jamana ciladen Anthony Blinken y'a ka jɔrɔna yira ka kɛ ni gɛlɛya ye min bɛ Rwanda jamana ni Congo RDC jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka jadijɛkuluma M23 maaw ka dankarili wale ye u ka jamana kɛ ka yan fan fɛ. ONU a ka ciladen min sigilen don jihadi kɛlɛli kama Wang Xiaosheng y'a lase Conseil de sécurité maaw ɲɛkɔrɔ ko dunuya bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli ka bɛn kɛlɛ kelen ma n'o ye jihadi kɛlɛli ye. A y'a ka jɔrɔna yira ka taa farafina gunkana tilebi yan fan a camancɛ yan fan ka fara Mozambique o jamana gɛlɛyaw kan. Nigeria Londres minɛkɔrɔ marayɔrɔ Musée Ornimène k'u bɛna farafina bolofɛn kɔrɔ 72 minnu bɛɛ lajɛlen tun taara u ka finitigiw fɛ san 1897 waatiw la segin Nigeria jamana ma. Benin jamana ka nɛgɛkɔrɔ min bɛ wele ko plaque Letton 12 de bɛ nin fɛnkɔrɔ ninnu cɛla. Farafina gunkan Gogol ka fara subahana mansi cakɛdaw kan k'u bɛna kalankan 2000 ɲɔgɔn bila u ka bɔlɔlɔw kan min fanba bɛɛ lajɛlen ye farafina gunkana kanw ye.